An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Keba Jalo an bɛ segin bi tuguni ka taa CPI kɔnɔna na n'o ye Cour pénale internationale ye. Ale min jabala bɛ Pays-Bas fɛ yen ayi la. Keba diɲɛ sariya k'a tile k'a kɛ misali ye ka se ka faama ni fantan bɛɛ lajɛlen damakanya. Min ye Cour pénale ye a sigitun tun ye o ye koyi. Nin soba min filɛ nin ye a taara sariya min senfɛ sa o ye sanba 2002 sariya ye ni o bɛ tali kɛ Rome ale statut la Cour pénale internationale a ka laɲini yɛrɛ tun ye mun ye Keba a ka se ka kɛ calatigɛ jɛkulu ye ka se ka kɛ mɔgɔw magoɲɛ jɛkulu ye sariya sun min n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ a bolo n'a bɛ tiɲɛ fɔ faama ni fantan bɛɛ lajɛlen cɛ ka ɲɛsin waleyaw ma waleya minnu bɛ dan sigi maanifinya taabolo la waleya minnu bɛ n'o bɛ tali kɛ ka maaw k'u nikɛnɛ karaba ani k'u buruja sariya sɔsɔ diɲɛ seleke naani bankun kan ka kɛ ni adamadenya tɔbɔtɔlikow ye gɛrikow kɛlɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la kiiriso min tun don a laɲinina sa yaasa a ka sigi min ye diɲɛ kɔnɔna na maa mana nin waleya ninnu kɛ i ka kiiri k'a sɔrɔ i ɲɛda ma filɛ i bɔyɔrɔ ma filɛ i kundama ma filɛ i ka jɔyɔrɔ ma filɛ sabula sariya kan ka danganiya bɛɛ lajɛlen ye nka a bɛɛ n'a ta CPI sigili ani sisan cɛ majɛ minnu yera baara la o ka ca ɲɛnawoloma baaraw olu caman kɛra CPI fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u yɛrɛ ye waleya laban minnu kɛ nin kɔsa in na bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko min ye CPI ye a kɛlen don min ye diɲɛ magobatigiw ye diɲɛ senkolaw olu ka kɛlɛkɛbere ye kɛlɛkɛbere min ni olu maa kelenw olu de kɔni b'a bila sa i ko wulujugu k'a su maaw la min ye CPI ye maanifin kun sigilen don k'a kɔnɔ kiiri tigɛcogo ɲuman min kan maa kana woloma o tɛmɛko ɲuman min kan min ye CPI ye a y'o sira bila koyi kabi kuma jan maaw ye lasɔmini kɛ maaw ye lakɔlɔsili kɛ maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko min ye CPI ye a ka laɲiniw a ka wulikajɔw a ka nɔminɛliw o bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don maa minnu ma o ye farafinna ɲɛmaaw ye san 1000 k'a fɔ san 2016 san min ye CPI ye kana bila bi la a ye nɔminɛli sɛbɛn fɛn fɛn bɔ a ye baara fɛn fɛn sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw ye min lakɔlɔsi Keba o ye k'a fɔ sa min ye CPI ye e ko ale kɛlen tɛ k'i ɲɛsin farafinna jamanaw ma wa Uganda tɛ Uganda ye Kenya tɛ Kenya ye Sudan min ye République centrafricaine ka taa se RD Congo maaw ma Libye ani Côte d'Ivoire olu bɛ misali bɔ farafindugu kɔni ta kɛra sa bafa ni kilicɛ ale bolo o de la farafinna keleyatɔnba ale ka lajɛ dɔ senfɛ Ethiopikaw fɛ yen u ko a bana ta a ye lasɔmili kɛ koyi maa n'i bɛ ko la a kana kɛ i ko i t'a la koyi CPI bɛ ka baara kɛ cogo min a kɛlen don politiki minɛn ye politiki minɛn min kun o de bɛɛ lajɛlen sinen don farafinna jamana ɲɛmaaw ma o de la san 2018 min ye Uranda jamanakuntigi ye n'o ye Paul Kagame ye ale yɛrɛ y'a ka nisɔngoya yira koyi a ko CPI maaw ɲɛnawoloma baara de b'u bolo u ɲɛ tana ye farafinna jamanaw ye k'a sɔrɔ diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ damatɛmɛ walew bɛ kɛ bingali walew bɛ kɛ kɛlɛjugu bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma min ye ko damantanw ye ka maanifinya yɛrɛ don galama na ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ wa min ye farafinna keleyatɔnba a ka jateminɛlikɛlaw u y'a yira sa ko min ye CPI ye ko mun de la a bɛ ɲina ka farajɛla jamanaw olu ɲɛmaaw wele a dun bɛɛ lajɛlen ye waleyaw kɛ min bɛ tali kɛ gɛriko la ka se ka se nijugu olu bɔli ma i n'a fɔ Irakikaw fɛ yen Afganisankaw fɛ yen Libikaw fɛ yen nka jatigɛ ale ni weleli o tile kelen tɛ se ninnu si la ma koyi min ye Cour pénale ye a kɛra politiki minɛn min ye diɲɛ magobatigiw ye nanzaralakaw olu y'a ta k'a kɛ u ka bagabagalikɛla ye olu ka jasiralikɛla don wa waati caman u ka politikikɛlaw u b'a ɲɛnabɔ ni CPI ye ni diɲɛ magobatigi ninnu u tɛ sira u tɛ jɔrɔ u tɛ kamari wa min ye tabakiya o tɛ u la o de la sa san 2017 Keba a yera sa k'a fɔ jamana damadɔ tun bɛ yen olu ko a ma se o la koyi dilekini kanba don n'a bonyani ma i b'a sama k'a fili ka bɔ i yɛrɛ kan na koyi Burundi y'o ngamu da min ye Afrique du Sud ni Gambie olu bɛɛ lajɛlen tun y'a yira san 2017 k'olu b'u fosi ka bɔ CPI la sabula olu de y'a tɛgɛ nɔ bila n'a nana kɛ fɛn ye k'a tɛ ɲɛbɔ olu la fiyewu k'a bɛ tɔɔrɔ ta ka ɲɛsin olu ma k'u b'u sen bɔ a la koyi min ye farafinna jamana ɲɛnama caman fana ye
olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye CPI ye wa k'a fɔ ko kiiritigɛso don ko min tilennen min bɛ sɔn ka kiiri kɛ sariya kan min bɛ fɛn fɔ fɛn minnu bɛ taa sariya sira fɛ k'a y'o bila a mɛnna fɛɛrɛ minnu sigilen don a kɔnɔ bi keba o sigilen don diɲɛ mɔgɔbaw fɛ ka tila k'a ta k'a ɲɛsin k'a su i ko wulujugu farafinna ani diɲɛ faama tɔw la olu nansaralakaw yɛrɛ tɛ wele bɔgɔ jɔnnen kan wa CPI k'a kɛra fan ye fan min bilama a sigikun tun ye min ye kiiri tigɛko ɲuman sariya tigɛko ɲuman bɛɛ lajɛlen jotigi ka jo jalajigitigi ka jo ka se ka ɲɛsin bɛɛ ma k'a ye ɲɛnawoloma o k'a taabolo ye nin waati in na